sɔrɔsiw i k'a dɔn u bɛ wuli ka jɔ la jamana lakanani ani jamana kisili Buwa Jabate i k'a dɔn an caman bɛ panga yaraki la an ka mobiliw kɔnɔ Bamakɔ bolofurancɛw la ninnu bɛ min kan k'a kɛ togodaw ani burusi kɔnɔnaw na Buwa Jabate n'a dar'i ɲɛkɔrɔ i tɛ sɔn sabula min ye kɔsa in na ye min ye Bamaji jɛrɛjɛkulu foyi wɛrɛ tun t'u kɔnɔ jamanadenw ka hawuja jamanadenw ka gere ni ka ansu ka bila faamaw la kɛwale cɛjugu i k'a dɔn ani Bamajɛ kɛwale o de tun b'u kɔnɔ ka kɛ Mali yɔrɔ caman na nka min ye sɔrɔdasiw ye olu ko a y'a sigi kɛ n kɔnɔ Buwa Jabate nin waati damadɔ in kɔnɔ sɔrɔdasiw ka sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ ni wuli ka jɔ ani ka kɔn a kɛra sababu ye min ye Bamaji maa 300 cɛngana ni k'olu bila ka taa lahara min minɛna bolo la i k'a dɔn danto la wa yɔrɔ kelen tɛ fa bɛɛ lajɛlen don sɔmin kɛra sɔrɔdasiw fɛ jamana jugu i k'a dɔn Bamajɛ kawale i k'a dɔn a caman de kun bɛ senna Buwa Jabate ka ɲɛsin jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen ma min ye u jigiw ye u bɛ maramafɛnw bila yɔrɔ min ani taji bɛ maruw bolo yɔrɔ min ɲɛsin kɛra o de fɔlɔ ma ni ka t'u jigi kari ten wabaw Buwa Jabate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u dɔgɔyɔrɔba dɔ tun bɛ yen min ye marifa kisɛ taji nin dogolen kun don taji min bɛ yen a bɛ se bariko 1000 ma i k'a dɔn u ɲɛna u ka dabali ɲɛnen don u ka fɛɛrɛ ɲɛnen bɛ chef d'état-major général des armées o kɔni olu tɛ sɔn a sabula jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen minɛnen d'u bolo miseli bɛ turu jamana in yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔdasiw b'a kalama su dibifin mɔni u y'u bɛlɛ k'u sɛlɛ min ye kunnafoni sɔrɔlen kɔfɛ ka taa ninnu bɛlɛ i k'a dɔn f'u dagayɔrɔ la ni ka tasuma wulu la ka tɛgɛ k'u la ni labɛn yɛrɛ tɛ ni jateminɛ yɛrɛ tɛ i k'a dɔn baara ka di ye n'o yɛrɛ damanda tɛ i b'a sɔrɔ sisan b'a sɔrɔ ninnu ye dimi don maa na sabula nafolo min b'u bolo ani se min bɛ ta ka d'u ma maa si t'a dɔn nin bɛ bɔ yɔrɔ kelen min na dabali min b'u bolo maa si den t'a dɔn nka an sigilen don k'u kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'an ka jamana yɔrɔ caman ye u kelen bɛ ka maa dɔ labila balimajugu ni ayiwa sigiɲɔgɔnjugu olu sigilen don k'u dɛmɛ dibi la bɔ kɛra caman galama dugubaw kɔnɔ tɛgɛ kɛra olu la damako ma koyi sabula n'i ye jamana in yɛrɛ ta k'a lajɛ u kelen bɛ ka maramafɛn dugu yɔrɔ minnu na dugubaw kɔnɔ ani dugu yɔrɔjanw na bɔ kɛra caman kalama misali juin kalo tɛmɛnen i k'a dɔn nin kalo in tile 6 o tɛ juma tɛmɛnen salido yɛrɛ ninnu labɛnnen kun don labɛn cogo min na sabula min ye bulu kesi ye ani duna o bɛɛ Bajangara mara la u kun kelen bɛ ka marifajugu ani taji taamanden dugu i k'a dɔn sɔrɔdasiw kulu nana jateminɛ min ye bariko 1000 ye jaja u tɛmɛ o tɛmɛ u taa dɔ k'u kun Gurumararu Tumutu mara la bɔ kɛra kalama min ye marifa caman de tun b'u bolo bariko 1000 fana o falen don taji la o sigilen don ayiwa ɛlɛn n'u ka mobiliw an'u ka moto taji kama sanfɛmaw olu bɔr'o kalama k'o sɛgɛsɛgɛ n'olu ye tasuma wulu la law n'i ye hadamaden ni taji yɛrɛ kelen dugukolo sanfɛ i kamana bɛ bɔ juin kalo tile 7 min ye kunnafoniw ye u nan'o sɔrɔ u y'u dɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ base belebeleba dɔ b'u bolo min ye Zaharo ale bɛ Gurumararu i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda ka yen sɛgɛrɛ sabula poste de commandement yɛrɛ de tun bɛ yen min ye ɲɛmaa damanda faralen bɛ ɲɔgɔn kan min ye a bɔ kunnafoni di sira cɛjugu caman b'u bolo min ye marifa cɛjugu caman b'u bolo sɔrɔdasiw y'u bɛlɛ ni ka t'u dagalen sɔrɔ u ka marifa an'u ka taji ani ɲɛmaa minnu bɛ yen n'u y'u to sanfɛ n'u ko law tuguni i k'a dɔn olu fana yɛrɛkɛra olu kɛra lahara dugu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Zaharo tɛmɛnen kɔfɛ min ye sanfɛmɔɔw ye avion o bɛ munumunu o bɛ jateminɛ kɛ ka wulikajɔw ta ka filɛli kɛ min ye Esuk o bɛ kilomɛtiri 45 Kidali ni ɲɔgɔn cɛ Bamaji jɛrɛjɛkulu caman de fana ani base 5 olu dagalen kun do ye u taara suru olu fana kan i k'a dɔn dugujɛ m'olu sɔrɔ juin kalo tile 7 o waati kelen chef d'état-major général ko base belebeleba 2 kun b'u bolo tuguni min ye Bawule ye kilomɛtiri 40 yanni Jijeni ani Jijeni cɛ i k'a dɔn base ba dɔ kun b'u bolo ye kilomɛtiri 20 fana u ni Sandare cɛ base kelen kun bɛ yen maa min kun kelen bɛ k'o kɔlɔsi cɛ min kun b'o fiyɛ la a bɛ cɛ 200 bɔ olu bɛɛ lajɛlen taara lahara a bɔ Awuru
min ye Kayi mara ye min ye Bamanje Kawale baziba dɔ fana kun b'u bolo yen fana halakira k'a ta kɛ min ye mobili belebeleba n'o ye katikati kura caman de o kun b'u bolo olu bi taa ka segin la i k'a dɔn ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ bali Nara mara la olu bɛ minnu salo la dimanche don kuma min n'u ɲɛna sa k'a fɔ ɛlɛ n'u ka dabali ɲɛna ni armée bɔra sanfɛ n'u k'u ma ko law i k'a dɔn sabula kunnafoni jɛlen kun b'u bolo k'olu bila lahara sɛbɛnnikɛla ko terroriste a bi mɛn de i n'i mana gɛlɛya cogo o cogo tasuma de ma mɛn na n'o tɛ i bɛ taa lahara a ko ntɛnɛn don min y'an ka force armée wulikajɔ nana boloda fana Harum i k'a dɔn ale bɛ Tesit min ye Sakerewal a b'o fanfɛla la n'o bɛ Tesit mara la wulikajɔ caman nana boloda Bamanji ɲɛnama ni k'a ɲɛnama minɛ minnu dɛsɛra k'u b'u kunda u y'olu bila ka taa lahara u bɛɛ lajɛlen taara koro labɛnzan ka fanfɛla la sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi maa bɛ se ka hakilisigi kɛ sabula Bamanje Kawale maa si t'a dɔn u bɛ bɔ ni fan min ye dabali min b'u bolo maa si t'a jate dɔn nka min kɔni jɛlen don Buwa Jabate sɛbɛnnikɛla ko u ni minnu b'i jɛ la n'i taara jɛ ninnu fɛ wariko kama nafa kama i k'a dɔn a mɛn o mɛn bɔ bɛ k'i kalama i yɛrɛ dama tɛ koyi n'i minɛna i n'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ taa lahara siga kɔni t'o la